bi sɔgɔmada in na ka ta nɛgɛ kaɲa 10 ma fo ka n'a bila an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan fasodenw de bɔra Wagadugu kɔnɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu ka o ɲɛsin Wagadugu ka pankuruso an bɛ wele ko aéroport international de Wagadugu yaasa ka se ka taa jamanakuntigi capitaine Ibrahim Traoré bisimila ale bɔ ni nasara jamana na a y'a fɔ cogo min na rusilakanw fɛ yɔrɔ min na a ye taari kɛ sigikafɔ min tun bɛ farafinna jamanakuntigiw ani Rusi ka jamanakuntigi cɛ Vladimir Poutine ayiwa fasodenw kɔni olu bɔra caman ka taa yira ko olu bɛ u ka yɛrɛma hɔrɔnyala de yira ani o bɛ u ka jamanakuntigi ka cɛfarinya de yira ale sera ka tiɲɛ fɔ yɔrɔ min na farafinna jamanaw tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso yɛrɛ tɔgɔ la rusilakan jamana kɔnɔ sabula olu y'a ye ko capitaine Ibrahim Traoré kɔni ale y'o baara kɛra yaasa ka se ka jamana bɔ nɔgɔ la ani ka se ka farafinna kungo yɛrɛ bɛɛ fɔ yɔrɔ min na u makunya bɛ ale la. An b'a kalama k'a fɔ nin bɛ kɛ wagati min na fanga dafiri o kɔni o bɛ sen na nin wagati na Niger jamana la. Burkina Faso ye mun ye fasoden jama ye n'i y'a bɛ fɔ o ma ko organisation de la société civile ani fanga kɔrɔ minnu fana tɛmɛna ani mɔgɔ minnu bɔra ka na bakuruba la i bɛ kan ka mun de mɛn ani i bɛ yɛrɛ a ye mun de fɔ. Ayiwa capitaine Ibrahim Traoré y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni jalaki la fanga dafiri nin kɛra Niger jamana kɔnɔ nka olu bɛ min fɛ u ye ko ka se ka baara kɛ ni fanga kura ɲɛma minnu sigira Niger jamana kɔnɔ yaasa ka se ka kɛlɛ ɲanama kɛ ka taa bɛnkanni walekɛlaw kɛlɛ kɔ a b'a lɔn ko Burkina Faso Mali ale ni Niger dancɛ bɛ olu cɛ dancɛ min yɛrɛ bɛ taa se i n'a fɔ miliyɔn 1000 ɲɔgɔn ma ayiwa ko ni farafinna jamana ninnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso Mali ani Niger ni olu ma se ka o tigɛ di ɲɔgɔn ma o tɛna se ka kunkɔrɔta sɔrɔ bɛnkanni walekɛlaw kan o le fasodenw ko en tout cas a yera cogo min na ni capitaine Ibrahim Traoré ale ye kuma min fɔ rusilakaw ka jamana kɔnɔ ni a sera ka o kuma ninnu bɛɛ bato ka se ka a tigɛ di ɲɔgɔn ma ni Niger ka jamana fangatigi kura ɲɛmaw ye o bɛ se ka kɛ kunkɔrɔta ye min bɛ se ka jamana ninnu bɔ nɔgɔ la minnu bɛnnen don bɛnkanni walekɛlaw ka kasaraw kɔnɔ kabiri tuma damadamani. Kader yanni k'i bila ka taa an b'a dɔn i bɛ a ka laseli senfɛ Rusi jamana la a datura waleya min bɛ sen na nin wagati na Niger jamana kɔnɔna la ani u yɛrɛ bɛ kan ka wuli ka jɔ min kɛ. A segilen ka na Burkina Faso ni wagati na fasodenw ye mun de fɔ o la walima i ye mun de mɛn o koɲa ninnu kan. Ayiwa fasodenw bɔra kɔni caman ko olu y'a yira ko Burkina Faso ye dantigɛ o ka kunbɛnbɛnw na ni Faransi jamana ye cogo min na Niger jamanadenw fana kɛ ka bɔ ten ka se ka wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ ko olu bɛ dantigɛ ni Faransi ka kunbɛnbɛnw yaasa olu y'a ye ko nin kɔni a tɛ taara ɲɛfɛ Burkina Faso lakaw y'a yira ko olu ni Niger jamana kɔni olu bɛɛ ye maa kelen de o ye dɔgɔ ani kɔrɔ le o ye badenmaw le n'o dun fɛ ka kɛlɛ ɲɛnama kɛ fo ka o tigɛ di ɲɔgɔn ma capitaine Ibrahim Traoré fana y'a yira ko ale kɔni labilanen ka se ka baara kɛ ka taa nin sira nin kan Burkina Fasodenw ko o kɔfɛ tuguni ko n'i y'a ye an ka jamanaw tɛ bɔra nɔgɔ la o ye ko kunbɛnbɛn caman dabɔra ni Faransi jamanaw ye min bɛ jalaki balara olu ka jamana kan k'a to olu tɛ bɔra nɔgɔ la fasodenw ko bi kɔni na a yera cogo min na kɔni ko fanga dafirila Niger jamana na olu bɛɛ ka amina ko ye min ye ko fanga kura ɲɛma ninnu ka se ka baara ɲɛnama kɛ min bɛ se k'a to olu ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ ta i n'a fɔ Burkina Faso ni Mali ye u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta cogo min na ka bɔ Faransi jamana bolo ani ka se ka kunbɛnbɛn kɛ ni jamana ɲɛnamaw ye i n'a fɔ rusilakaw ka jamana.